L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako
min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État
conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma fala ye bi ye alamisa ye sunkalo ale tile 9 o ye bi ye n'i ma fili dɛ o tɛ ɔhɔ parce que waati dɔ la maa bɛ se ka i da bɛ se ka fili ka fɛn fɔ k'a sɔrɔ o tɛ ɔhɔ bi ye tile 9 ye komi don min don ale jatelen don a don fɔlɔ fo ka taa s'a laban ma nka min ye nansara kalo ye n'o ye février san kalo filanan ale tile 26 ye bi ye san 2026 min ye farafin kalo ye ale san 1447 o y'o ye a bɛ fɔ o ma ko Égir ɔhɔ o de don n'i taara misiri la e ka calendrier lajɛ u bɛ min bɔgɔti don o don sɔgɔma bani i b'a dɔn o de sen fɛ fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa Kidal kɛlɛdagatigi kura sigira ye an yɛrɛ terikɛ don fala ye Atayɛr Bererouge ka Atayɛr Mayiga tiɲɛ na fala ye kamale a ye dɔ kɛ n ko jura t'a ka dɔgɔ jugu la kali fala ye ninnu ni anw sauvé Tesali cogo ye san jana kɔni o y'a sɔrɔ jaw ale bɛ Tezawaten Alhamdu Agi Iliani tun ye Kidal gouverneur kun y'o ye ala ye sisan journaliste banna an bɛ sigilen don Bamakɔ yan n'an bɔra Kidal kɛlɛdagatigiya sigili la Dawuda
Sagara ale ka na Bamako ya ale kun ye Kirel kɛlɛ dagatigi k'ale kana Bamako état-major armée de terre o adjoint dira ale ma ayiwa fala ko lemuruba bɔlen do bi dɛ o lemuruba bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ segukaw fɛ sogo sɔngɔ yɛlɛlen do tumutukaw k'olu ka taa vignette ta ko vignette kura bɔra san 2026 ayiwa u kana taa Solomani-mugu ye maa minnu minɛ u kana tulu fɛ dɛ fala ye olu ka wari tɛ se kɛsu kɔnɔ min ye sɔngɔko ye bankasi sugu la ko sɔngɔw kɔni bɛrɛ bɛnnen don nin waati in na kosɛbɛ an ka jamana minisiriw olu fila taalen don nin waati in na Burukinakaw fɛ yen général d'armée de corps d'armée Sadio Kamara ministre d'État ale ni Abdoulaye Diop a ye si lajɛ min kan ka kɛ bi minisiriw fɛ fala ye olu b'o kɛnɛ kan an n'an da don o fana na ministre Mamu Dafe ale ye Ɲarelakaw ka dugutigi ka ciden n'o ye Mamutu ye ale y'o bisimila u nana Ɲagatew n'o ye Ɲarew ye fala ye olu ka dugutigiya daminɛ kabini san 1908 san fo kana se Titi Ɲare ma min sigira kalo salen ale kɔnɔna na fo kana so ma u y'o jaw di u y'a yira fana k'u bɛ ka livre sɛbɛn u yɛrɛ ka tariku kan o kɔni o ye tɔnɔ Sama Ɲare ka baara ye n'o livre banna an na tila k'an da don la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna seko ni dɔnko ko k'a lajɛ festival minnu b'an fɛ yan fala ye ko k'u don bɛrɛ la a m'a diya bi si ne bɛ wuli k'i bɛ festival kɛ ko k'o bɔ a la pewu u kɛdonw ka dɔn u kɛyɔrɔw ka dɔn maa minnu ta don olu fana ka dɔn jamana ka sɛbɛn sigi sen kan yaasa an kana yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan fala ye yakili bɛ sa ngo ta la festival Yanfoyila ni festival Jidadi olu kun kana tu ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔn ko caman bɛ kɛ kuma caman yaasa ka se ka bali ministère sogo ko sini u bɛna maaw wele u ye fɛɛrɛ mun yɛrɛ sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko taabolo la u bɛna taa lajɛ k'a don bɛrɛ la o la sa Mamu Dafe ale ni jamanakuntigi ka maa min bɛ yen n'o bɛ a ka ko ninnu ɲɛnabɔ fala ye n'o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior u ye donbolo 1000 di seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw ma palais de la culture kɔnɔna na o fana kɛra cogo min an n'an da don la ka ɲɛfɔli kɛ o la bi ni Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na n'a baara yɛrɛ ma daminɛ ka ban premier ministre ale bɛ taa Kulukorukaw fɛ bulon maakɔrɔw ka bulon o dayɛlɛli ye bi ye fala ye b'a dɔn ka fɔ ko bulon caman kun piriki fɔlɔw dara ni kɔni baara banna pewu anw yɛrɛ ka segukaw ta baara bɛ sen na Kucalakaw ta bɛ sen na Sangaw ta bɛ sen na Kitakaw ta bɛ sen na yɔrɔ caman bɛ bi bulon ninnu bɛ ka jɔ yen yaasa dugutigilakaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye fala yɔrɔ ka fisa dɛ hali u kɛlen ka connexion ni fɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn a ko kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma an na taa ye nin ye an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an donkan ye fala ye an bɛ Jaba fo n'o ye Jaba Sidibe filamuso ale bɛ Salakaw ka sigi la Bole kɛrɛfɛla la Mamadu Nama Keyita directeur de route an b'a fana fo ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati in na an tɛ ɲinɛ Jalafarakaw ka maire kɔ n'o ye Seydou Sakɔ ye fala ye an dɛmɛbaga don an b'a fo baara an dɛmɛli la baara la k'a fo ka waleɲuman dɔn min ye Jalafarakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo bi yɛrɛ ni Ala sɔnna a ma festival min bɛ kɛ Sajolakaw fɛ n'o ye festival Bambuk Parujula ye ale kurumukarili bɛ kɛ bi Bamako dumunikɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔni de tɛ golfu ni Ala sɔnna ma min ye Moro Makalu ye Sajola maire danga ale n'a ka maaw bɛna kuma lase ke an ka maa taalen don o kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa o baara o ɲɛɲini ka tila ka na o ɲɛfɔ an ye Monsieur le maire Siriman Bacili an b'a fana fo ko ani ladiriya k'a fo ka waleɲuman dɔn n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen le jeune Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo ka waleɲuman dɔn Monsieur le ministre an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso fɔli kɔ ani Bayiba les sɔrɔ maaw fala ye an b'u fo olu ye fasirikɛlaw ye u ka ɲɛmaaya bɛ Alassane Mayiga bolo Alassane Sulemani Mayiga ale de y'u ka ɲɛmaa ye
Fala kunungo benge tara dugu kono de sundo yoro kuma benge ibaro ka fo mamunu me sengana fiya wala fala sa buka waru chuma telephone fe benge ko ku kana le tachi telephone fe kale ndana ka bo se kale bi bama koya atara ya suru waru chika ba fala uba dulu makalo saba benge ko nga wari ni watani seginde watani kono akonti wa mukambo akalo saba tobo ataro de no fe asegile ngana sa akone ma ko anga tile karatu ko no anga tile fsara ko feno be jamana ngono ko fo ka dabla falai ko mo ko mana ko ba ko jamana kuntiki kote kuma na brigida ko jamana kuntiki ka kuntle nadu kuma na fenfe ko ba ko jamana kuntiki ka kuntle nadu kadun chama metla ka ta kasola ko ma ko fana jamana kuntiki ka kuntle na yawa ko bara kalfara maula ka keni jamana ka layini ni ba ke itaraka blala ka dina ni ka fere ni be mi nyedon ita kunye odeye fala na technicien kuna sabula erbe technicien nga ko nyero e bisa ka fere sigi senga nga kasim nga kundle na tere bara ke to nyuma ani dana min dari ka odedo fala ku bi fama on negen tande ki ka kundle na ika kundle na foka do jamana do haklila erbe sega nyine tempew wa flife be ka zawo ko ka nya ka jamana kun ka kundle na ko na ko nyuma tere benga ko nubi sega dabla o kada ale ko sebe sabula ale bolo dugu ko nana dugu tigi ka kundle na doni nga bela jire bi jija yire ka dala ika sigi dala ka sika wali o ke mu ma do ka ko cena nunu fa fana e ladiriye barakela do kuno makala nyuma fara juguma nga dongo do ambe jamana kunika kundle na ko falai jamana kunika kundle na jamana do nga here de est ce que bela jire ka jamana do nga here nyini sokoma daina nyanga sundukero baro e falai ni benga kumata dugu ko kuna mu misawo ja sigi so indigle mbado do ala falai atafe ka toro kele era mobile nunu vlani sisa akorona ka kala aywa ame sigi kana nga babu gono falai amta kaiba jabate sokoma dai na kaika wera ka kibara chama mbola malo bi sokoma ina kaika munu me panguru ta falai panguru mi no to ko sky ko kaika o banunu makoro talimani banamaga to talima de ko ni seti se ki do panguru kono ko sky te songita ambalma ke kebe ale degun sorala aya wele kale ka damakasi anga jaga o lamen sokoma ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasim ko bas tawla alhamdulillah Traoré ni bas tila bas tan fana na ambe alatan I Traoré. Kasim degundo de ba an kay kawka ante maro mba ambe ta fo yoro wala de o degunye munye ewe sky Mali avion membe kai ani Bamako che avion membe kai ni Bamako che anga chekrobaw ute sonkuta anga chekroba ute sonkuta anga musokroba ute sonkuta ukomo ni kera handicapé ni tse ka tagama yire ye ka do avion kono kutita wala a degumba de ba anka kaisra du beba do kaisra mai sisa mi ka chekroba de se sambi woro sambi wolon la sambi segi handicapé har na anka ke demsen fitini handicapé kono en tant que handicapé ye itse kire ta kire do avion itse ka tagama kire do avion kono est-ce que mali mo ko kutita labanda ko sa na uyake k'a fɔ k'i bɛ taa docteur fɛ docteur bɛ papier d'i ma ndose après o papier fana I bɛ taa pompier la pompier fana an ye 5000 de sa hali no min bɛ an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ta k'u don avion kɔnɔ ka na n'u ye Bamako an ka cɛkɔrɔbaw seginnen don an ka ɲi kaw an bɛɛ seginnen don an bɛɛ seginnen don bi ani ka cɛkɔrɔba n'a bɛ bɔ Kayi hali ni bana dɔ y'a minɛ ka na furakɛli la Bamako a ma nɔgɔ est-ce que mɔgɔw b'a fɔ k'u t'a ta n'a tɛ se en tant que handicapé an ka cɛkɔrɔba ye AVC kɛ a sen na bolo maɲi de ce ko kute se ko o te son kata de ce ay kasimo aya an koni ambe ala deli amba ko de ce aya ndeme pour que u kase kanga cekorobaw ta kabo Kayi kata Bamako kabo Bamako kata Kayi mba neta do mbeta ira mogo la mais a koni a dewumba onka dola mba message cima de ce ni bise kan deme choka mini ban demete odero assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vraiment kasima degumba de banka folo yere ukunte so yere ka har biye tegiye mais sisan nogo ko be biye tegiye a pribeta pompier de la beta docteur be papier dima
min b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka don avion kɔnɔ donc après o papier fana bɔlen kɔ a fɔ i bɛ taa pompier de la i bɛ taa wari de sara pompier fana la pompier mɔgɔw minnu b'i ta k'i don avion kɔnɔ pompier mɔgɔw fana donc service t'u bolo aéroport ninnu na min b'a kɛ donc a gɛlɛyaba de b'an kan u tɛ sɔn k'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ta donc a gɛlɛyaba de b'an kan kaw kan mɔgɔ bɛ voyager sky la ko f'i yɛrɛ de sen de k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ don avion kɔnɔ donc n'i yɛrɛ sen ma se k'i yɛrɛ don avion kɔnɔ olu t'i ta o sariya de b'u bolo yen nɔ service foyi t'u bolo yen nɔ min bɛ mɔgɔw ta en charge k'i la don avion kɔnɔ k'i la jigin avion kɔnɔ a t'u bolo yen nɔ Kasima aw b'an dɛmɛ dɛ aw b'an dɛmɛ Ala kama. Segira kana janiba ale togola kumaso kono an b'a fɔ ko sɔgɔmada in na an bɛ taa Kidali fada ye kɛlɛ dagatigi fale o kɛra min ye jamana ɲɛmaaw ye wolomasiri tabaw ka gun kana na u ye danaya ta k'a da min ye David Sagara kan nin waati na Dawuda Sagara ko ale kana sa yaasa ka se ka kɛ min ye colonel major do hanfala ye ale kana ka kɛ min ye état major armée de terre ye o danga ye o kumu kɔnɔna fo maa ka bila ale nɔ na danaya fana tara ka da sa colonel Atayer Mayiga ka fala ye ni wolomasiri taba mafalenba ye a ka sigili kɛra kunungo min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidali kan filanan kɔnɔna na an b'a fɔ yɔrɔ ma ko Kande fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔ o ye Madu ye n'o ye Mamadu Masawule Samake ye général de brigade ale de commandant PCAS ye dugukoloko ɲɛmaaya b'ale de bolo Kidali b'a ka mara kɔnɔ Gawo b'a ka mara kɔnɔ Minaka b'a ka mara kɔnɔ fala ye bibi na min ye Mamadu Masawule Samake ye Masawule a selen kɛnɛ ka ye a ko nin tɛ sigi ka kɛ ko ye ten koyi f'u ka taa général Gamu fo o ye général de division ye fala ye o ka jala ka girin n'ale ta ye ɲɛ do gouverneur do nka min ye sɔrɔdasi dagaw la fala ye bonya bɛ bonya ka segin bonyatigi ma ka segin jalatigi ma o la sa min ye Gamu ye a ko fo tan ale kun sigi bɛ ni nin ye kosɛbɛ a ka kabilatigi dugutigiw min ye maama falenw ye a y'u bɛɛ lajɛlen wele ko min ye Masawule bɛ u fɛ yan k'a nana yaasa ka na dagasigi kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ sa ka taa kan filanan kɔnɔna na n'o ye MINUSMA yɛrɛ dagayɔrɔ kɔrɔ ye fala ye ka taa Dawuda Sagara k'ale sɔrɔ ye n'o ye colonel major ye bonya ni karama kɔnɔna na k'a yira la sa k'a fɔ ko bi kɔni drapeau min n'an y'a kalifi la dɛ a diba a kan ka di maa ma n'o bɛ nɔrɔ bila an n'o nana yan o tɔgɔ ye ko colonel Atayer Mayiga bere rouge do fala ye min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ sɔrɔdasi jalatitaw bɛ kɛ cogo min na baaratigiw bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye n'i ye maa kofɔlen min filɛ nin ye n'o o ye Atayer Mayiga ye fala ye an yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛkɛcɛ min don a y'a se kɛ wa a bilalen filɛ Kidali min kunna nin ye David y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a b'a se fo ka taa tɛmɛ o kan ni Ala sɔnna a ma bɛɛ lajɛlen bɛ na o ye kɛlɛkɛcɛ min don n'o ye colonel Atayer Mayiga ye fala ye a kɛra misali ye kɛlɛdagaw la kɛlɛ labɛncogo la fasodenɲumanya la min ye sɔrɔdasiya kalan min kɛ an fɛ yan n'o ye EMIA ye o bɔko 26nan n'a b'a fɔ ma ko 26e promotion o maa don kabi an jini ale ye commandant parachutiste o kanu de dako ye fala ye o la sa min ye parachutiste ka yɔrɔ min filɛ jikɔrɔni nin ye n'a bɛ fɔ ma ko 33e régiment commando parachutiste o yɛrɛ fana bɛ armée de terre ka yamaruya de kɔnɔna han fala ye a ye jala daminɛ duguma fo sanfɛ cɛsiri ni timinandiya ka kɛ misali ye ɲɛmaaw bonyali o y'a to min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya école de guerre la alimaɲikaw y'a bila ka taa kalan kɛ a n'o diplôme ba nalen fala ye a taara min ye sɔnna jamana fana kɔnɔna na Tɛnzawatɛni tɛ Tɛnzawatɛni ye Nara tɛ Nara ye Agɛlɔk tɛ Agɛlɔk ye Tesit Lere Hɔnbori Bulkesi a n'anw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ Tesaliti de fala ye a n'a ka cɛdenw waati bɛɛ lajɛlen baara kɛcogo ɲuman i n'a fɔ ɲɛmaaw b'a ɲini a fɛ cogo min a y'i ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ten fo ka na a yɛrɛ kuwa nin waati in na fala ye maa min don dɔgɔtɔrɔ don han science politique dɔgɔtɔrɔ don wa min ye ɲininikɛla fana don géopolitique ni géostratégie o dɔnbaaba de ye colonel Atayer ye fala ye a bonyalen don kosɛbɛ baabu la
babu num be tali kɛ farafina ka kelenya baaraw ka sabula kalanfa do kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'a fɔ yɔrɔ ma ko science université science juridique a bɛ maaw kalan kɔnɔna Bamako école de maintien de la paix n'o ye bɛn ni kelenya kalanso min filɛ nin ye Amdalayi ACI la n'o o tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Alun bulonda bɛ i la a ye yen fana ye karamɔgɔ ye Fala ye ani maaw jɛra ka sɛbɛnni caman kɛ ani ka ɲininiw caman kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw caman fana kɛ farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya ali Mali ka basigibaliya in cɛncɛnfuga jamanaw bɛ se ka taa ɲɛ tugun Bamajɔ ni Jugawale kɛlɛli la Fala ye min ye ATR ye a ye nin bɛɛ dɔn nka nin dɔnkala kari bi na a nin falen tewu fasodenɲumanya waleya la min ye jamana ɲɛmaaw ye danayaw d'a kan fo kana bi Kidali kɛlɛdagatigiya ta ka d'a ma aw yɛrɛ ka kuma ko polyglotte o kɔrɔ tɛ k'a bɛ kan caman mɛn sa wa polyglotte do Fala ye wa min ye kɛlɛ fɛɛrɛ sigicogo caman a b'o fana ɲɛdɔn bi na maa min don ɲɛmaaw ko k'a ka taa Kidali sigi kɛ Fala an bɛ dugawu kɛ ATR Ala k'a ɲɛ a bolo i n'a fɔ Ala ye baara tɔw ɲɛ a bolo cogo min na min ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o kɛ a taalan ye n'an bɔra Kidali an bɛ n'an cogo Segu da ka gun ka Fala ye sogo sɔngɔ k'a yɛlɛlen don bi dɛ misi sogo koloma o bɔra 600 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 700 la min ye Buma ye o fana bɔra 700 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 800 na busew ko nin waati na ko misi ko o de sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ misi feere yɔrɔ min tun bɛ ɲɔnɔ ni Dugabugu ni ɲɔgɔn cɛ basigibaliya y'a to u y'o datugu Segu fana ni ɲɔnɔ cɛ bi Fala ye taa ni ka segin a ma nɔgɔn ni bagan ye k'o de kɛlen don ka sogo gɛlɛya Segu a n'a marabolo n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen na an bɛ to Segu kalo kɔnɔna na Fala ye juraw ka tɔnba ɲɛmaaya so kun sigili kun kan ka kɛ nin kalo in tile 22 n'o ye kari tɛmɛnen ye a bɔra a ma min ye Segu baba kumanda ye n'o ye gouverneur ye ale ko k'a t'a fɛ mankan ka wuli ko in na a y'a bɔ a ma ko ni basigi nana ko ni Ala sɔnna a ma maa 2 minnu tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye président min bɛ yen bi n'o bɛ chambre de commerce kunna n'o ye Ibrahim Dugure ye n'an b'a fɔ ma ko DPA ale ni jagokɛlaw minnu bɛ yen n'o ye Adama Kuma ye o na kɛ baara wulika ye Fala ye k'u nana ka na tɛlɛ sara han ni basigi nana k'u nana tɛlɛ sara tumutukaw k'u ka t'u ka vignette kura ta moto sen 2 ani sen 3 ko san 2026 biɲɛti k'a bɔra nin waati na 1200 do Fala ye min ye a bɛ fɔ ma sa ko 51 ka taa se 125 cylindres ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'u ta yanni mars kalo tile 31 cɛ n'o tɛmɛna Fala ye a bɛ kɛ 2400 ye donc tumutukaw yarima koyi Fala an bɛ to tumutu suntigɛ banbali suntigɛ belebeleba kɛnɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka yamaruya ye Fala ye min kɛra Bamako ya ɲɔgɔnko kɛra min ye tumutukaw fɛ yen an dɛmɛna kɛnɛba min na ni y'a jira ko Sangore place de ye yan ye dɛ o Sangore don min na an bɛ ka taa cɛncɛn lajɛ mobili ni senzurunin ninnu n ye yɔrɔ min jira ko Sangore don Amadu Baba kɛrɛfɛla la baara in kɛra yen sunkalo solidarité Fala ye suntigɛ kɔni tumutukaw kɔni olu ye fɛn fara a kan min yɛrɛ ma di i bɛ ban ni hare dɔn n'i y'o min i bɛ sa tɔ bɛ kɛ i tɛ ji min o e yɛrɛ ma e ma kɔrɔbɔrɔ fɛn caman yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ Fala ye sinon ban ni hare n'i ye sun tigɛ n'o ye fo ka taa se sugurutu bɛ i tɛ ji min o an ka dɔ labɛn ka na ani wujula walima tukasu walima jisuma gunde ani y'o fana min o bɛ minɛn wuli dɛ Fala ye an burannakaw an b'u fo tumutu min ye gouverneur ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka limamuw an ka kuranɛ jiginaw an ka maa minnu bɛ kuranɛ bɛɛ lajɛlen dɔn ani minnu bɛ jalamugu siri maaw kunna kɔɲɔkɛyɔrɔw la Fala ye an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Sangore la an parle jɛlenba ka na suntigɛ kɛ ka dugawu don jamana ye ko Ala ka san wɛrɛ ta diya direkaw olu fana ko tare min ye yɛlɛ ye o b'olu ɲɛ ka nin waati na tile 6 kurantigɛ kɔfɛ Fala ye ko min ye Orange ye k'a ye groupe kura san dɛ groupe électrogène kɔni foli ni tanuni bɛ ka kɛ dugudenw fɛ sabula olu bolo nin na kɛ sa kow ba sigilen ye kuran a bɛ se ka na cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Kulubakaw fɛ conseil des ministres ye min di kunun ka n'o di maaw ma dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Fala ye kunungo ministru ka laadala ɲɔgɔnye min kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ sigi sen ka araba o araba a kɛra kuluba fama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo furancɛla fanga ɲɛma Fala ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye olu lajɛra ministru ka baara bolodalenw an'u ka baarakɛlenw ji dara olu sɛnɛ kan kuma minnu bɛ fɔ n'olu tɛ fɔ maa ye o fana baaraw kɛra sabula conseil des ministres o de ye Fala ye min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn u bɛ mɛn o de la kosɛbɛ nin kɛ o don ko kun ɲɛna k'a n'a kalama maaw bɛ kɛ i ta réseau sanfɛ olu n'u ɲɔgɔn ko olu tɛ sɛbɛn a bɛɛ tɛ se ka sɛbɛn koyi min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma nka min ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bakuruba ye secrétaire général de b'o kɛ ka tila k'o bila a yɛrɛ ka bɔlɔlɔsira kan anw bɛ taa ta ye o la min bɛ o sɛbɛn kɔnɔ Fala ye ko kunun ko sariya ko ta na sira fɛ minisiri min bɛ an ka jamana dugukolo ko kunna ale ye dugukolo dɔ di dugukolo min n'o nimero ye 641 Baɲangara marabolo kɔnɔna na dugukolo in a bɛ bɛn min ye hectare 100 ari 1 ani santiari 17 ma Baɲangara yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na yɔrɔ in kan ka kɛ mun ye so n'o ye kalanso ye sanayɛlɛ kalanso a bɛ fɔ o ma ko université polytechnique kalandenw siyɔrɔ karamɔgɔw siyɔrɔ kalandenw ka dumunikɛyɔrɔ u ka kalankɛyɔrɔ min ye ɲɛgɛnw ye kalansow bibliothèque ni fɛnw bɛɛ lajɛlen Fala ye ko hectare 100 a dira o hukumu kɔnɔna na sanayɛlɛ kalanso o ministre so ma titre foncier min numéro ye 641 ye conseil des ministres u jɛra n'o ye ko o di min ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw jɔli Fala ye ale conseil des ministres ladɔnniya k'a kun taara Sénégalikaw fɛ yen min ye février kalo tile 10 n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Sénégalikaw ka port ale kun ka ɲɛnajɛ bɛ yen ɲɛnajɛ in sa u ye ale wele k'a ka na ka y'a kɛnɛ kan sa min ye Madina ye a ye kuma ta bɛn kɛnɛya ni barika bɛ ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ k'i da don o la k'o kumaw fɔ k'o sɛbɛnkɔrɔ fɔ min ye nin port in ka baara ta ye sa san 2025 san 2029 a kan ka baara min k'o kɔnɔna na port mɔgɔw fana y'o ɲɛfɔ k'o bɛɛ lajɛlen jira sen na lakana ni basigi bɛ se ka kɛ cogo min na k'o fana fɔ farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinw ka kalanni fasoden ɲumanya la ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko ni Ala sɔnna a ma mars kalo nata tile 10 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan min ye pionniers tɔgɔla so ye k'o bɛna na kurumbo kari so in bɛna kɛ maanifinya adamadenya taabolo ale ni min ye sifinw kalanni fasoden ɲumanya baaraw la k'a bɛna kɛ o sangalamati yɔrɔ ye Fala ye so in min jɔlen filɛ nin ye kalanso don ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ don babu kɛ yɔrɔ fana don yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o dɔn cogo min wa pionniers dɔrɔn dama t'a kɔnɔ han min ye denmisɛnw bɛɛ lajɛlen de ta don a sigikun ye o ye a dayɛlɛli mars kalo tile 10 ni Ala n'a kɛra o sɔnna a ma minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye u ka jɛrɛba min kɛra n'o ye états généraux ye n'o banna pewu k'o sɛbɛn kɔmasegin na a kimɛli k'u taara bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma février kalo tile 19 ko in sa a y'a to sa min ye Mali marabolo 19 ni Bamakɔ olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ka fɛɛrɛw ɲini fɛɛrɛ minnu bɛna tali kɛ musow yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ jɔyɔrɔ ta cogo min na yaasa fasojɔ baaraw bɛ se ka olu kɛ min ye baara in ye sa denmisɛnw fana tɔgɔla kuma a y'o fana fɔ a ye fɛɛrɛ ɲini du yɛrɛ sigicogo ɲuman o bɛ se ka na cogo min na min ye kɛlɛw bɛ se ka ban gaw kɔnɔna na cogo min kuma ɲɔgɔnyew ka se ka kɛ sa musow ni denw ni du kɔnɔnamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka barosigiw sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka sɔrɔ sa yaasa gɛlɛyaba minnu yɛrɛ bɛ dukow la u ka se ka dɔn min y'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ baara min bɛ se ka kɛ teliya la ani mun tɛ se ka kɛ waati jan na a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛ bɔra k'a kɛ ɲinini 459 ye yaasa o ka se ka yɛlɛma nin waati na sa musow bɛ se ka lafiya cogo min sɛbɛn dira jamanakuntigi ma don min Fala ye ko min ye muso jɛkulu minnu sigilen don AES tɔgɔ la k'olu fana yirala jamanakuntigi la yaasa a ka se ka dɔn k'o baara kɛra minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigiso ko kunna an ka jamana kɔnɔ
ale conseil des ministres la donnée sa k'a yira k'a fɔ ko min ye farafina ka jabɔ lajɛba min bɛ k'an fɛ yan san fila o san fila n'a bɛ fɔ ma ko la photographie biennale la photographie k'o ta ko 15 na o kan ka kɛ novembre kalo tile 26 ka taa ban min ye janvier kalo tile 26 la san 2027 Bamakɔ yan min ye kɛnɛ in ye sa jabɔlaw ka kɛnɛ don fototalabaw ka kɛnɛ don farafina ani farafina den minnu bɛ nansara jamanaw ka fala ye ɲinan ko diɲɛ bɛ cogo min yaasa seko ni dɔnko ka se k'i jɔnyɔrɔ fili min ye ko kɛcogo la ani bɛn ni kelenya la ko la sa ko min ye baara in ye ko a bɛna sigi sen kɛrɛnkɛrɛnnen min kan o ye ka seko ni dɔnko ale ka se ka mago ɲɛ ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw la yɛrɛma hɔrɔnya k'o kumaw fɔ faso latali ani faso yɛrɛ ka kumaw ka taa se farafinakaw ka kumaw fɔ cogo ma ta ko 15nan in a bɛna sigi o baabu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ale conseil des ministres la dɔnniya fɛn fila la fala ye a fɔlɔ ye min ye ale yɛrɛ sugandira diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba fɛ n'o ye OMS ye a ka jɛrɛ 75nan sen fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in bolofara min bɛ farafina yan n'o sigilen don kɛnɛya ko kunna ko Mali minisiri ko ale de kan ka taa o jɔyɔrɔ la bi fala ye sabula ko sɛbɛnw ko min ye jɛrɛ in kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ u ka règlement intérieur ma u ko waati min na ni président min bɛ ɲɛmaya la n'ale ma se ka baara kɛ ka se a dan na min ye premier vice président ye o de bɛ wele sa a ka baara tɔ k'o lase o dun b'a yira sa k'a fɔ ko min ye anw ka général colonel major ye n'o ye Asaba Jalo Ture ye ko ale de bɛna na nin waati in na sa ka na nin jɔyɔrɔba in ta ka baara kɛ Mali ale tɔgɔ la o la sa yaasa baara in ka se ka ɲɛ a bolo conseil des ministres la dɔnniyara sa k'a yira k'a fɔ ko a ka baaraw bɛna tali kɛ fana jɛrɛ in ta ko 76nan o min kan ka sigi sen kan utu kalo natɔ an san 2026 k'a kan ka o sɛbɛnw labɛn Mali nin jɔyɔrɔba min dira a ma minisiriw ka jɛkulu kɔnɔna fala ye o b'a to sa Asaba Jalo diɲɛ seleke naani kuru kara kɛnɛya ko kuma minnu bɛ fɔ farafina an fɛ yan ale ka o jɔyɔrɔ ta nin waati in na Mali ale tɔgɔ la diɲɛ seleke naani kɛnɛyaso tɔgɔ la Asaba Jalo ka kuma filanan kɛra min ye conseil des ministres la fala ye o ye dengue bana ye ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in ta in kan jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to an yɛrɛ la min ye tangalanw ye an ka olu matarafa sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye conseil des ministres Bamako février kalo tile 25 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Fala ye n'an bɔra conseil des ministres bankun kan an bɛ taa Wagadugukaw fɛ min ye AES ye ale ka san 2nan baaraw yaasa olu ka se ka sigi sen kan maa mafalenw olu ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Fasokaw fɛ kunun ko min ye Mali ni Niger ye olu sera Burkina Faso midi tɛmɛnen kɔfɛ yaasa pankurutigi kana bɛ woromasiri tabaw tɔgɔ la général de corps d'armée Sadio Kamara ni ministre d'état do ale ni Ablaye Diop olu bisimilara Burkinakaw olu ka ɲɛmaw fɛ fala ye min ye Burkina wolomasiri tabaw ka général de division Célestin Sempore ale tun bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don AES tɔgɔ la n'o ye u ka ministre kɔrɔ Basolma Baziye ye ale fana tun bɛ u ka jamana ministre min ɲɛsinnen don jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre ma Gwangbɛn Poda olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na an ka jamana ɲɛmaw olu kunbɛn miniti damadɔ kɔfɛ Mali Burkina olu farala ɲɔgɔn kan k'u jɔ Kaki min ye Niger délégation ye k'o fana kunbɛn koyi
maa min tun nana bɛ Niger délégation ɲɛmaaya la Fala ye o ye général d'armée Saliou Modi ye ale yɛrɛ ministre d'état fana ye Niger kaw fɛ yen a kɛrɛfɛ sa Burkina Faso ministre Mali taw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka u kunbɛn k'u bisimila bi sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna a ma AES kan ka baara kɛ sɛbɛn filanan min kan n'o kan ka di capitaine Ibrahim Traoré ma min ye maa mafalenw olu ka jateminɛw kɛlen kɔfɛ ministre fana bɛna n'u ka hakili jagabɔ k'a ka sa ka sɔrɔ k'a ta k'a di nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw ma olu bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na Mali délégation ɲɛmaaya bɛ ministre d'état général de corps d'armée Sadio Kamara bolo maa min b'a kɛrɛfɛ sa o ye Ablaye Diop an ka jamana ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kunna ani chiffres ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen olu ka CNJ ɲɛmaa o ye Mamutu Jire ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ Kucala denmisɛnw ka gɛlɛya la an ka jɛ ka o lamɛn. Kucala sifinw ka gɛlɛya ye fɛn min ye Kucala sigida la o ye baarako ye baarako gɛlɛya bɛ yen ale ni formation ko olu ye gɛlɛya fanba bi an ka Kucala denmisɛnninw na donc an ye fɛn minnu sigi sen kan pour walasa gɛlɛya min bɛ yen o ka se ka wuli o y'a ye ka se partenaires ma ani jamana ɲɛmɔgɔw kan kan bila u ma walasa denmisɛnninw n'u gɛlɛya b'u kan o ka se ka kɛ ka u former ani k'u insérer projet la donc an bɛ o baaraw de bila sen kan donc o baara dɔ ye an ye mɔgɔ ɲini fɛn min ye partenaires ye ka denmisɛnninw kalan n'a fɔ sɛ mara bagan mara jɛgɛ mara ale ni nakɔ baaraw donc an bɛ don min na ko bi an ye o dɔw sigi sen kan o kɛra sababu ye olu former la o formation kɔfɛ u ye ka subvention sɔrɔ conseil régional la pour que u ka se ka installer. Ayiwa ɲinan hali n'a kɛra an bɛ se k'a fɔ minisiriso yɛrɛ fana ka baara dɔ ye fasodenɲumanya waleyaw ye aw sera k'o jumɛn kɛ CNJ tɔgɔ la aw ni sifinw Kucala marabolo kɔnɔna na. Bon Kucala marabolo kɔnɔna na an ye fasodenɲumanya baara minnu kɛ o ye ka bɛɛ ɲɛ b'a la bi an bɛ don min na ko bi carburant ko gɛlɛya min bɛ jamana kan carburant nana an bɛ denmisɛnninw bɛɛ wele an bɛ bɔ ka taa ani force de sécurité an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ o kɔfɛ an ka yɔrɔ la gitɔrɔn minnu tiɲɛlen don an ye ka mɔgɔ ɲini minnu y'an dɛmɛ o ye simanw d'an ma an yɛrɛ ye gabakuru kɛ gitɔrɔn na ka gitɔrɔn geren ani ka siman nɔɔni ka k'a kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye mɔgɔ ɲini hali an ka dɔgɔtɔrɔso dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen ale ni an ka dɔgɔtɔrɔso la hali lit dɔw bɛ yen makila t'a la an ye mɔgɔ ɲini walasa u bɛ dɛmɛ don an ma an ka se ka makila ɲini ka bila ani dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen k'olu fana dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn kurantigɛ min bɛ yen a bɛ jamana kɔnɔ an ka lampadaires man ɲi an ye mɔgɔ ɲini min bɛ se ka an dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na ka lampadaires dilan an ka yɔrɔ dɔw fana na Kucala kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔn caman. Ayiwa Mamutu bi an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ san daminɛ na n'a fɔra e ka welelemada bila Kucala sifinw ye a n'a ka di Mali sifinw ye e bɛ mun f'u ɲɛna wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka faso yɛrɛ dɛmɛ bi. Bon ne bɛ se ka weleweleda min bila Kucala sifinnakaw bɛ ani Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen o ye an jeunes an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sababu kɛ bɛɛ b'a dɔn an bɛ don min na ko bi gɛlɛya min b'an ka jamana kan n'an ma bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka laɲini min ye jamana kɔnɔ a tɛ sabati donc o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn jatigɛwale tigilamɔgɔw ka baara minnu bɛ yen u bɛ denmisɛnninw de nɛgɛn walasa k'u bila tiɲɛliw la bon o la an kana sɔn ka nata fɛn na fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka jamana na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka sigida kɔnɔna na donc an bɛ se k'o weleli de bila denmisɛnnin Mali sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala sifinnakaw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa n'an bɔra Kucala Fala ye an bɛ segin ka na Bamakɔ ko min ye lemuru ye k'a kɛlen don balanŋɔɲɛ ye bi han lemuru ale kɔni bɛ yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔna na min ye Bamakɔ yɛrɛ lamini na Keyorobakaw fɛ yen Kangaba marabolo la min ye lemuru ye a bɛ taa ta ye kosɛbɛ olu fana bɛ na n'a ye ka na feere sugu kɔnɔna na yan bi kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko kilo kɔni ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 60 na fan dɔw la maaw y'a yira sa fana k'a fɔ ko kilo kɔni 40 60 Fala ye k'o da ka di kosɛbɛ sabula maa minnu bɛ taa caman ta olu bɛ se ka na feere ka se ka baara kɛ Alpha Keita ni ale ye sɛnɛkɛla ye lemuru sɛnɛna ye ni ye studio tamani maaw ye kuma d'ale ma ale bɛ Kangaba mara la a ko ko tari 2 ale de lemuru kɛ ɲina ko lemuru kɔni mago bɛ min na kosɛbɛ o ye farafin nɔgɔ ani ji ye ko ji yɛrɛ kɔni lemuru t'a fɛ ji ka bɔ a kɔrɔ fiyewu
feere kala minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolibana sugu la studio tamani maaw ye kuma di olu fana ma fala ye olu ko ko lemuru a lamɛn ka ɲɛ han ko lemuru bɔlen don bi k'olu yɛrɛ bɛ taa lemuru ta ko min ye 440 walima 740 fala ye nka n'olu taara ta 440 7 olu b'a feere 440 740 nka olu yɛrɛ bɛ taa ta joli 7 dɔrɔmɛ tan 4 dɔrɔmɛ tan ni ye kun ni kun ye u t'a feere ala ama o bɛɛ la ko lemuru bɛ yɔrɔ caman bi fala ye anw yɛrɛ ka dala lemuru bi yan jani dalala la kɔni lemuru feerelaw caman bi yan Alpha Keita ko lemuru bɛ bɔ min yɛrɛ la kosɛbɛ o ye i k'i timinanja kosɛbɛ samiya don samiya tɛ i k'a sɔn tant que ji bɛ k'a kan lemuru bɛ den ɲuman di wa min ye a jiw fana bɛ caya min ye engrais chimique ninnu ye olu ko man bɔ a ma ten kosɛbɛ nka min ye an ka farafin nɔgɔ ye k'o de kɔni ka di lemuru ye o de baara ka nɔgɔ a bolo tumutukaw fɛ yen fala ye olu fana n'u ka yogoro bɛ ɲɔgɔn na han nka olu ka yogoro tɔgɔ ye de ko tiji fodame tiji fodame maa minnu y'a ko sigi sen kan sa o ye sababu banko maaw ye ale bɛ kɛ cogo di fala ye laadala fɛnw caman ba de bɛ fara ɲɔgɔn kan kin ni kin k'o fɔli daminɛ sa fo ka taa se sugurudi waati ma min ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 don tumutu kiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛ kɛ jɛkulu b'a sigi sen kan sa o ye turubu sababu banku ye olu de bɛ munumunu salo kɛ a n'u bolofaraw wa bi k'a fisalen don kosɛbɛ sabula seko ni dɔnko bolofara fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na bankasikaw ko sugu sɔngɔ kɔni ka fisa olu fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɔngɔw ye yɛlɛlibama ye a ko la n'o y'a sɔrɔ waati dɔ la sa min ye ɲɔ ye ale kilo kɔni a bɛ taa se 19 n'a ɲɔgɔnnaw ma fala ye ko o ma falen fɔlɔ nka min ye falen yɛrɛ kɔni yera min na dɔɔni o ye k'a fɔ sa sɔ ale kɔni ale bɔra kɛmɛ la ale fana jiginna koyi ale bɔra kɛmɛ la ka na 40 na 80 na min ye fɛn tɔgɔ ye di keninge ale fana sɔngɔ o fana bɛ 30 la ka taa se fini ma finikisɛ kɔni bɛ 90 nin waati na u ka marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen dɔgɔkun tɛmɛnen na sa min ye fɛn caman ye olu sɔngɔ jiginna kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pomme de terre o min tun bɛ 100 la o min tun bɛ 150 la o nana kɛ nin waati na 100 ye a kilo kelen bɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na sa fala ye baaraw kɛra Kayi fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka donbolo kɛ maaw ye gouverneur fɛ min ye malo tɔni 20 sukaro tɔni 10 nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na gouverneur ale tun b'o ko kɛnɛ kan ka se k'o di diinɛtigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye diinɛ ɲɛmaaw ye donbolo in a kɛra olu ye Kayi gouverneur ale fɛ halisa o donboloko hukumu kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye ale fana ye donbolo di seko ni dɔnko ni bolola baarakɛlaw ma fala ye donbolo 1000 in a minɛn ye mun ni mun ye a filɛ nin ye min ye malo ale kilo 50 nɔnɔmugu kilo 10 nɔnɔmugu kilo 10 min ye sukaro kilo 5 tulu kilo 5 makɔrɔni kilo 5 fala ye o ɲɔgɔn seko ni dɔnko minisiri Agibu Danbɛlɛ ni ale ye jamanakuntigi yɛrɛ ka nin ko ninnu ɲɛnabɔbaa ye k'a bɛ tali kɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaw ma o jamanakuntigi ka laɲini ye min ye fala ye maliden ɲumanw fana ka se ka nin waleya ɲɔgɔnna kɛ min bɛ se ka sunkalo ni degun fo maaw la kosɛbɛ nin waati gɛlɛma in kɔnɔna na a y'a yira sira fara k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye ko seko ni dɔnko tigilamaw ni bolola baarakɛlaw ka sangana yɛlɛ a n'u ka yiriwali ko y'a miirina ko ba ye ko lala a y'a fɔ ko ka nin ta ka k'u ye Mamu Dafe jamanakuntigi fana fɔ a ka nin waleya ninnu na min ye baabu ye sa olu kɔni kun cɛla ni bɛɛ lajɛlen k'i ta ka taa n'a ye so fala ye 1000 dɔ kɛra an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɔgɔnnaw caya yaasa seko ni dɔnko tigilamaw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye baaraw hukumu kɔnɔna fala ye kulukorokaw fɛ bi sɔgɔmada in na ni ala sɔnna a ma bulon dayɛlɛ bɛna na kɛ bulon jumɛn don jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sɔnna sa ka bulon min jɔ dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ye u ka se ka kɛ u ɲɛjɔyɔrɔ ye n'u ka lajɛkɛyɔrɔ ye marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kulukorota kurumbo karili o ye bi ye min ye Elhaj Colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale ko an ka premier ministre bisimila ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni min bɔra a kɔnɔ tile kɔnɔna na sa an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ to bulon kɔnɔna na min ye ɲarilakaw ka bulon ye an bɛ taa ye bulon ɲɛma ale a balimakɛ n'a terikɛ n'a dɔgɔkɛ ni o ye Mamadu Ɲare ye
ɲagate ale o bila kana sa kana ci kɛ Mamu Dafe fɛ Bamako dugulen olu tɔgɔ la o la sa min ye baara in ɲɛfala a kɛra nin kalo in tile 24 ministre Mamu n'o ye jamanatigi ka cidenw ye u ye foli ta n'o ka taa ka ɲɛsin ɲɛmaw ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sankura in fana n'o taara ka kɛ seko kalan ni seko ni dɔnko baara ye k'o fana jaru ye kosɛbɛ n'o jeniyɔrɔ fin a ko la nka nakun kun ye min ye o ye ɲagatew n'olu ye ɲarilakaw fana ye fala ye Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman ko ni Ala sɔnna ma ale ka biro kɔnɔta bɛ bila ye u yɛrɛ jɔlen ɲɛna caki min ye musée ta ye o bɛ ci ka taa di musée mɔgɔw ma olu fana k'o bila an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la mɔgɔ bɛ se k'o ye cogo min yaasa seko ni dɔnko a ka don bɛrɛla fala ye ministre Mamu Dafe a ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa maa minnu bɛ yen ni ɲɛnajɛkɛyɔrɔw b'u bolo Mali kɔnɔ a kɛra sugu sugu ye minnu bɛ yen ni festival b'u bolo Mali kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen welelen don sini juma don n'o ye février kalo tile 27 nɛgɛ kaɲɛ 9 CICB la yaasa u ka se ka baaraw sigi bɔlɔ kelen kan san kɔnɔ e bɛ baara jumɛn kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ e ka festival ye sa waati jumɛn ye Bureau de la culture n'a fɔra o ma ko Bamako Fugaba o ye laɲini min kɛ o y'o ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye kuma min filɛ nin ye ko nin bɛ ka fɔ ka bɛn ni Marseille ka entraîneur ɲini ye u ka fédération ɲɛmaa n'o ye Ahmed Chouabou Gara Kombe a ko ko olu kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko Eric Sekusɛli ye baara kɛ ko min ye dagabana baara ye ko nka ko n'a bɛ fɛ ka taa Olympique de Marseille la k'o ti problème ye ko nka ko k'a fɔ ko a ye se min sɔrɔ Coupe d'Afrique kɛnɛ ka fala ye k'o ye joueur ka se de ye han ka entraîneur jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a se la nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na kunnafoni minnu dira e fɛ ani ne an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye maa minnu bɛ an lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ fala ye Sori Kɛmɛso k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Baye mairie du district kɔnɔna na Adama Amadu Gassama domaine na k'ale fana fo monsieur le maire Siriman Bacili k'a fɔ Thierno Umar Asi Jalo min ye Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torokɔrɔbugukaw fɛ yen fala ye olu bɛ nido de feere nido ɲuman qualité ɲuman o bɛ sɔrɔ olu fɛ yen an bɛ Yaya n'a ka maaw fo numéro 1 do bibi na Mali ale kɔnɔna na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an dɛmɛbaa n'o ye Jalafara maire ye Seydou Sakɔ an b'a fo ni Ala sɔnna ma festival Bambugu Paro Jula ale lancement bɛ kɛ bi min ye dumunikɛyɔrɔ la Bakɔ Jikɔrɔ ni golf kɔnɔna na na min bɔra o la fana tile kɔnɔna na an na o da aw tulo kan a k'an bɛn ni Ala n'a kira sɔnna ma waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45